muhiba o ala dulu babolo yashika yashi kolo jamu suma be wa fama kasi asi fafakun sadi ashi shashi amati bismillah hayrushi haburushi mayrushi kandarushi arrahman jibiliru arrahim min kailu alhamdulillah asrafilu rabbil alamin azrail asi melekenani mu bi barake nuko na hadi baraka jogo venu fatiye herabi ala bulu fatiye de kono emma ya ala akeka qur'ane dele awo kuma no bajira ka fo fatiye bi garzige bedde le herela ni ala diliye ki kandu mugo la muhibala o ala dili fana bi karaballa karabal jubando ka harun nasira do an yashi bi barani yogoni ka haru bi wurudi ka haru kema sabani woro sigoro ma kema saba wode bi be wa bi kononto wa kili ani kema shegima ka haru bi wurudu dala na bi barani yashidi adama ni ye milliardaire do nye kono ko aka doro meti soro ma bulu ni ye muso don ko chew kena na ko mi fe ka furu ko ati soro karabali ni ye ma don ko ati so nye mashi tama wallahi ni ye ni yashi ni ga ka baraka kama na maso bi don dabla segaka wallahi na maso adama ni bi don karabali e ka segaka ta adama muso mun kɛra bɛɛ tugura nɔfɛ i yɛrɛ b'a dɔn a tɛ sɔn maa si la furu la nafolotigi bɛ yen e mago b'a la a ka se ka fɛn k'i ye walasa i ka se k'i yɛrɛ dɛmɛ b'a dɔn n'i kuma faamu kosɛbɛ i b'a sɔrɔ i balima dɔ bɛ yen fɛn b'a bolo rahmatullahi ta'ala wa barakatuh n b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allahumma salli ala sayyidil khaliqi muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bɛ ala fo ka ala barikada awɔ ala mun ye bi kɛnɛ jira na an ka se ka sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ n t'a dama a kɛra fama ye na kɛr'o ye an b'an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ mali kɔnɔ yan fo mali kɔ kan an b'an labɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ mali kɔnɔ yan fo mali kɔ kan n bɛ silamɛden bɛɛ lajɛlen fo an b'o don kira mandiya la n bɛ dugawu kɛ ala ka an n'u nafa ala ka an n'u nafa amin an bɛna don sankura de kɔnɔ bon dɔw ko bi ye sankura tile fɔlɔ ye nka kɔni an kɔni donna sankura kɔnɔ adamaden n'i donna sankura kɔnɔ i kan ka ala wele garizigɛ adamaden kan ka ala wele sutura la adamaden kan ka ala wele kɛnɛya la adamaden kan ka ala wele wasa la adamaden kan ka ala deli a k'i kisi ɲiniba jugu dabali jugu maa jugu faama jugu ala kɛ adamaden kisi olu ma n'a donna sankura la jakusa a ka d'an ye ka fɛn dɔ di mɔgɔw ma u k'a kɛ ala jɔyɔrɔ lajɛ ala de bi ko fali ale de bi hɛrɛ fali ka kɛ tɔɔrɔ ye ale de fana bi tɔɔrɔ fali ka kɛ hɛrɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka tɔɔrɔw fali ka kɛ hɛrɛ o ka kɛ ala kama kana bɔkolo la hɔrɔma ko sɔli ala muhamadu wasalim an b'a daminɛ ni fayida ye fayida minnu n'i b'a di maaw ma san kɔnɔ n'i yɛrɛ bɛ ka nafa sɔrɔ a la ni maa caman bɛ ka nafa sɔrɔ a la i bɛ fayida jumɛn d'a ma ka bɛn ko daminɛ o la alhamdulilayi adama an bɛna fayida min di fayida in sigin bɛ dɔnni de kan a sigin bɛ dɔnni de kan ala taala ye witiri de ala ye masa kelen ye filanan t'a la ala ni foyi ma jɛ ka fɛn kɛ wa ala ni foyi tɛna jɛ ka fɛn kɛ ala tilalen a ka baaraw de la a bɛ dɔ de bila ko dɔ de ɲɛnabɔli la ani ka dɔ bila ko dɔ tiɲɛni na ala taala ka masaya cogoya ye n tɛ ala tilala a ka baara la an bɛna witiri di mɔgɔw ma fatiya kɔnɔ fatiya witiri an bɛna o de di mɔgɔw ma baara in ye tile kelen mun bɛ baara de parce que an donna sankura kɔnɔ a fɔ san ma asura adama ne bɛ ni dɔnnibaw de n tɛ ni kun f'i ye parce que dɔnnibaw de bɛ se ka adamaden mago dilan dɔnniba bɛ n'a fɔ chauffeur n'a bɛ mobili kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ jigi dan b'a kan parce que ni volant tilala la ou bien ni frein tigɛra maintenant mɔgɔw bɛ t'u sɔrɔ yɔrɔ min na yɔrɔ min t'u ni dungo ye ni ma t'i yɛrɛ sɔrɔ kaburu kɔnɔ i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso siga t'a la maintenant adamaden ka ala den to n b'a ɲini dɔnnibaw de fɛ u ka nin jarabi k'a lajɛ u ka dɔnni u ka jarabi k'a ladi dɔnni ye mun ye fatiya de don n'a y'i diya ka daminɛ asura tile fɔlɔ fo ka taa se tile laban ma n'o y'a tile 10 ye don o don y'i diya a kɔnɔ i bɛ se ka wutiri in kɛ a don tile kelen bɛɛ lajɛlen de don kaliwa de don kaliwa jumɛn don i b'a daminɛ sɔgɔmada walaha waati 9h waati ni 9h sera i bɛ na arakan 4 seli arakan fɔlɔ i bɛ fatiya siɲɛ 10 kɛ ka kulwalaw siɲɛ 10 kɛ ka taa tenduru la ka sujudi kɛ ka taa tenduru la ka wuli ka na arakan filanan na fatiya siɲɛ 20 kulwalaw siɲɛ 20 i bɛ taa kunbere minɛ na ka na tenduru la ka sigi ka taya kala
taya kalannen kɔfɛ i bɛna taa araka sabanan nɔfɛ araka sabanan fatiha siɲɛ 30 kul walaw siɲɛ 30 n'o bɔra i bɛ taa naaninan nɔfɛ kul walaw fatiha siɲɛ 40 kul walaw siɲɛ 40 n'i tilala i bɛ taya kala i bɛ salamu bila n'i ye salamu bila i bɛ istighfar kɛ siɲɛ 100 salatul fatih siɲɛ 100 i bɛ sɔrɔ ka don baara kɔnɔ baara yɛrɛ ye baara jumɛn ye baara ye fatiha de i bɛ fatiha kala ka daminɛ alhamdulillah fo ka taa bila wala dɔɔni nana i b'a wurudi siɲɛ 1000 n'i y'o siɲɛ 1000 kɛ n'i tilala i bɛna jumɛn kɛ i bɛna ayatul kursi i bɛna o wurudi 313 ni ayatul kursi wurudi 313 i bɛna kulu walaw fana ta 313 ni kulu walaw ta 313 i bɛ salatu tunjina ta 717 ni y'o ta 717 ya rabbi inni lima anzalta alayya min khair faqir i b'o fana ta 111 ni y'o ta 111 i bɛ sɔrɔ ka i hami jira ala la i hami jira ala la i bɛ sɔrɔ ka salatul fatih kɛ siɲɛ 7 k'a datugu n'ala sɔnna a ma a kɛra diɲɛ mogo mogo ye ala tɛ san ban fiyewu n'ala m'o mogo dilan tabarkala n'a sɔrɔ i ye banabaatɔ de fo ala ka kɛnɛya d'i ma n'a sɔrɔ i ye misikina de fo ala k'i fara ganiyu kan n'a sɔrɔ i ye fukaraw de fo ala k'i fara mɔgɔ wasalenw kan karimu kan mɔgɔ baw kan tabarkala wallahi n'i ye nin kɛ adama ɲina a san kɔnɔ n'i y'a kɛ ka ala deli ko ala ka kamanagan de wuli ka bɔ yen ala b'a wuli ka bɔ yen an yɛrɛ kɔni b'an jija k'a kɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ala k'a bɔ kamanagan ya rabbi ala k'an ka jamana ala k'a segin an ma amin ala k'an ka jamana ala k'a segin an ma amin basigi ani hakili sigi ala ka don an ka jamana ya rabbi ala ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ ala ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔ ala ka an ka jamana faamaw ala k'u kana ala ka an ka jamana faamaw kana an ka mɔgɔ fililenw an bɛ dugawu kɛ ala ka kodɔn d'u ma adamaden delila ka nin fɔ i ye a caman ka ca n ko adamaden an k'an cɛsiri dugawu de fɛ an ka jɛ danga kɔ y'a fɔ dɛ danga a bɛ dangaden mago sa e fana mɔgɔ min ye danga kɛ danga bɛ tiɲɛni k'i kun parce que kodɔnnaw ko danga bɛ tila 3 de e mɔgɔ ye danga kɛ danga bɛ e minɛ i ye mun danga a b'o minɛ ko danga bɛ taa bi dangaden kan ou bien a ka taa bi ka kɛ yɔrɔ la wari min walawala ye mana o b'a jira k'a fɔ danga man ɲi an ka danga dabila jamana in maabaw bɛ danga kɛ a maaniw bɛ danga kɛ n'i ye ko dɔn ka ban dugawu de ka kusa danga ye ni fɛn tiɲɛna ni ye ala deli a dilancogo ɲuman bɛ ala bolo nka ni fɛn tiɲɛna ni e ye ala deli k'a tiɲɛ ala bɛ dɔ de fara a tiɲɛni kan n'a tiɲɛna a tɛna mugu foyi ɲɛ e ye a tɛna mugu foyi ɲɛ i ye fɛn mun kan ka mugu ɲɛ yɛrɛ a tɛna se ka mugu foyi ɲɛ yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi o ma yarabi wasalimu siga t'a la marikɔnɛ halisa an bɛ to ɲɔgɔn fɛ nɛgɛjuru sira 00 223 78 86 30 98 n'i y'o gosi i ni karamɔgɔ Madu Kane bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ Bamakɔ Maɲanbugu Janjigila cité yɛrɛ daminɛni na marikɔnɛ i ye min fɔ o ye maa kalannenw ani moriw ni yɔrɔ ye anw minnu ma kalan ni anw tɛ mɔriya dɔn an tɛ nin lahalayaw dɔn an tɛ se nin baara in na an bɛ se k'an wasa don yiri jumɛn na nin waati kɔnɔ teliya la gɛrɛsɛgɛ sira fɛ alhamdulillah adama garisɛgɛ jiri caman b'a la nka kodɔnnaw b'a fɔ ko ɲama n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ ɲama dɔn kojugu n'a sɔrɔ i bɛ ɲama dɔn n b'a dɔn kojugu i bɛ taa ɲama a furabugu nugulen a furabugu nugulen a furabugu nugulen i b'a a 41 ɲini n'i y'a 41 ɲini adama dumisɛnnin dɔ ɲini dɔrɔn mun bɛ se sɛbɛnni na k'a ka iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fi dinillahi afwajan a b'a sɛbɛn ka da ye siɲɛ 41 n'a y'a sɛbɛn ka da ye siɲɛ 41 i b'a ni ɲama susu ɲama furabugu nugulen i b'a n'a susu k'a da tile la a ka ja ou bien k'a da suma a ka ja n'a jara adama i ka to k'a kɛ ji la i ka to k'i ko n'a ye bani wallahi i bɛ tile 41 sɔrɔ i yɛrɛ bɛ don fi dinillahi afwajan i bɛ jama de y'i kɔ i tɛ jama mun sɔrɔ cogo dɔn wa i bɛ hɛrɛ de y'i kɔ i tɛ hɛrɛ mun sɔrɔ cogo dɔn adama si ka tɛ nin na tabarikala marikɔnɛ dɔw bɛ tunga fɛ i ye nin fɔ anw ye ɲamasun bɛ Bamakɔ a bɛ burusi kɔnɔ a bɛ Mali fan bɛɛ ɲama ye yiri ye min bɛ falen nɛɛmama yɔrɔ caman na an b'ale to yen mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ u bɛ se k'u wasa don jumɛn na walima u ka maaw de bɛ se ka nin bɔ k'a ci u ma walima o kisa ka se mɔgɔ ma bi diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ parce que a bɛ susu de ka nasi in de bɛ k'a la k'a ni nasi furuki k'a da suma na ou bien k'a da tile la a ka ja n'a jara a jalen bɛ se ka ci ma i bɛ to k'a kɛ ji la k'i ko siga kɔni t'a la fiyewu baasi t'a la tabarikala an bɛ bɔ o kɔnɔ an bɛ don an sigi kun kɔnɔ marikɔnɛ filɛli lahalayaw bɛ cogo di nin waati alhamdulillah adama anw bɛ filɛli kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn b'a kɛ dɔnnibaw b'a dɔn ne b'a kɛ kunjuw b'a dɔn ne b'a kɛ ne ni maa caman jɛra filɛli ma
minnu ye hɛrɛ sɔrɔ ne ka filɛli la ne ni maa caman jɛra filɛli la ne yɛrɛ ye hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ minnu sababu la ne ka filɛli la adamaden bɛ filɛli kɛ ne bɛ filɛli kɛ ni kuranɛ ye komi adamaden kuranɛ tɛ k'a fɔ a y'a kalan a kɔrɔ ko o de ye kuranɛ kuma bɛɛ ye kuranɛ bi kuma diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ka kelen a bɛ kuma adamaden ka kɛnɛya kan a bɛ kuma i ka bana kan parce que ala de ko ten ko ale ma kuranɛ in jigin anw ye fo k'a kɛ hinɛ ani sifaw ye hinɛ ye jumɛn ye walasa ko dɔ y'i sɔrɔ ka se ka o ko in ta ka bɔ i kunna a bɛ fɔ o de ma hinɛ sifaw ye jumɛn ye kamanagan dɔ b'i la bana ou bien i dusu ko dɔ tan bɛ k'i sɛgɛrɛ i ma a dɔn i bɛna bɔ ko in kɔnɔ cogo min na a b'o fana wuli ka bɔ yen o de ye kamanagan ye o de ye sifaw ye ka kamanagan wuli ka bɔ yen o bana b'o la dusukunna kow b'o la o kuranɛ bolo wa an bɛ kuranɛ filɛli kɛ i ka dusukunna ko k'a ɲɛf'i ɲɛna walasa i bɛ se ka bɔda sɔrɔ i ka dusukunna cogo min na ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ siga t'a la fiyewu ne ye kuranɛ kɛ k'a filɛ k'a f'i ye walahi i b'i sago sɔrɔ siga t'o la dɔnnibaaw yɛrɛ bɛ se k'o seeda kuma tɛ kun f'i ma inshallah tabarikala filɛli kɛ wari prix b'a la wa n'ala sɔnna ma kari adamaden bɛ ka kuranɛ filɛli kɛ 2000 kuranɛ kɔni ne b'a filɛli kɛ 2000 ya nka baara fana y'a damana ko wɛrɛ nka kuranɛ kɔni bɛ filɛli kɛ ni kuranɛ 2000 tabarikala 00223 80 78 86 30 98 n bɛ segin a kan 00223 78 86 30 98 Bamakɔ anw fɛ Maɲanbugu Janjigila cité yɛrɛ daminɛni ni maa min bɛ yen dɔn n'i bɛ Maɲanbugu dɔn i jɔ dɔrɔn i ka Marikɔnɛ wele a bɛ yɔrɔ f'i ye walima i ka maa bɛ jamana kɔfɛ i b'a fɛ ka maa ci ka na ka n'i ka ciw ɲɛnabɔ Marikɔnɛ fɛ a wele a ka nɛgɛjuru siraw la Ala ta kɔfɛ walahi an dan bɛ dɔnnibaa minnu na walahi bilahi talahi Marikɔnɛ b'a la an y'o fɔ k'a daminɛ kunu ka se bi ma dɔnnibaa minnu b'anw bolo k'an yɛrɛ b'an bolo jɔ u la k'an tɛ saamɛ n'u ye n m'a fɔ Marikɔnɛ min ka baara kɛ bɛɛ ta ɲɛna mais kɛmɛ o kɛmɛ Marikɔnɛ a tɔgɔ ka di kɔfɛmɔɔw da mɔgɔw bɛ mankutu ɲumanw fɔ an y'o fɔ aw ye videomani caman bɛ yen minnu delila ka Marikɔnɛ ka video ta k'a bila fisabilila Ala kama danaya y'a sababu ye k'u ye a ye ka kuma dɔnni minnu kan bilahi k'o de ye dɔnni tiɲɛ ye o la an bɛ segin ka na Marikɔnɛ safinɛ b'i bolo safinɛ bɛ se ka fɛn fɔ an y'a kan alhamdulillah adama safinɛ bɛ ne bolo a ta i k'a yira maaw safinɛ filɛ safinɛ ye 4 a kɔrɔta dɔɔni safinɛ filɛ nin ye 4 don safinɛ yashi ani tabatiya da de ye safinɛ sulusi yashi ani tabatiya da yashi ye aya 80 ani aya 2 kuranɛ dɔ kɔnɔ aya 80 ani aya 3 tabatiya da o ye aya 5 ye yashi aya kilo o kelen tabatiya da aya 1 b'a la a bɛ sɛbɛn ten maintenant nin baaralen don yashi ni tabatiya da ye ani ka daminɛ alam tara kayfa la kana wa nasi la ani yastaklifunahum dɔnnibaaw b'a dɔn o safinɛ de ka ca mɔgɔw bolo ka daminɛ alam tara kayfa la kana bila wa nasi la ani yastaklifunahum o dabɔn bɛ banaw de kama ni bana ye mɔgɔ min minɛ n'i b'o kɛ sɛgɛ la ka i ko n'a ye wallahi i ka bana bi ban a kɛra dabali ye o a kɛra juguya ye o a kɛra i donna funteni de la o a kɛra bana yɛrɛ ye mina yɛrɛma o n'i b'a kɛ ala bi bana basi tabatiya da ni yastakilifana alam tara kayfa ani yastakilifana o baara kɛ yasin tabatiya da a bi dabali jugu bɛɛ tiɲɛ san 80 dabali yasin tabatiya da b'a tiɲɛ a bɛ adamaden kisi i ɲinibaa jugu tɔɔrɔ wa a b'a to maa mun kamana gɔnnen don a ka ɲɛnamaya la n ma baara sɔrɔ gɛlɛya bonyana n kan n t'a dɔn n bɛ n ko yɔrɔ min na n t'a dɔn n bɛ n ja yɔrɔ min na yaasi tabatiya da safinɛ san i k'i ko n'a ye walahi i bɛ ko yɔrɔ sɔrɔ i la i bɛ ja yɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ siga t'a la fiyewu safinɛ ye 4 ye nka n'a sɔrɔ n bɛna di mɔgɔw ma 10 ka sababuya kɛ asura ye don minɛ n kɔni b'a di mɔgɔw ma fo ka taa asura kalo fo ka asura kalo ban a sɔngɔ ye 10 ni a to 10 tabarika ni mɔgɔ min y'a ta n b'a la deli ala ka barika don a ya rabbi ɲɛnɛmaya safinɛ tɛ ala de don wa barika bɛ ala de la ala de ko tabarakal ladzi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir ala de bɛ se fɛn bɛɛ la fɛn tɛ se foyi la siga t'a la ni ala ye barika don fɛn min na o de bɛ kɛ fɛn ba ye n'a ye barika don fɛn min na o fɛn bɛ jasi siga t'a la an bɛ dugawu kɛ an bolola fɛnw ala ka barika don a la ala ka barika don an ka ko mɔgɔ min b'a ta ala k'a kɛ maa barika min mun b'a to u bɛ barika sɔrɔ ka ko la ala ko ka ala kama safinɛ kɔni bɛ juguya bɛɛ tiɲɛ a bɛ dabali jugu bɛɛ tiɲɛ siga t'a la fiyewu alhamdulillah a dabɔlen bɛ fɛn ɲini de kama wa ta juguya dɔrɔn safinɛ bɛ garizɛgɛ se mɔgɔ ma a bɛ adamaden kisi bana jugu ma a b'i kisi dabali jugu ma a b'i kisi janfan jugu ma maa jugu tɔɔrɔ a b'i kisi a ma n'a bɛ f'o ma ɲɛfilatigiw a banna safinɛ bɛ adamaden kisi wa fɛn caman de bɛ yen o de bɛ adamaden don kamanagan kɔnɔ
ndi fɛ k'i ye o de b'a to maa caman t'a sago sɔrɔ kosɛbɛ maa dun bɛ ye cogo di i bɛ ni hɛrɛ de n tɛ maa ti n tɔɔrɔ koyi wallahi tɔɔrɔ b'a to mɔgɔw bɛ ɲugu i la de mɔgɔ caman b'a ɲɛ cɛ ka b'i ka tɔɔrɔ la nka ni hɛrɛ don olu ɲɛ jɔ la o tuma na adamaden bɛ ye ni hɛrɛ de tɔɔrɔ kɔnɔna maa ti ye an bɛ ala ka hɛrɛ k'an ye tabarikala silamɛ bɛɛ lajɛlen ala ka barika don a la 00223 78 86 30 98 n'i y'o gosi i ni karamɔgɔ Madu Kɔnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Madu Kɔnɛ gɛrisɛgɛ n'i ko gɛrisɛgɛ a bɛ fɛn caman de kofɔ gɛrisɛgɛ baara a min b'i bolo i bɛ se ka fɛn fɔ an ye gɛrisɛgɛ yɛrɛ kan wa gɛrisɛgɛ bɛ na sira fila de kan gɛrisɛgɛ fɔlɔfɔlɔ o ye muhiba ye muhiba jumɛn ye ka ala wele ala k'i kanu don maa na i ni mɔgɔ min bɛ se ka jɛ n'i bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ parce que n'i ni mɔgɔw jɛra hɛrɛ tɛ mɔgɔ min na i hɛrɛ sɔrɔ man di nka ni ala y'i di maa jɛ hɛrɛ bɛ maa mun na n'a tigi y'i kanu a bɛ se ka hɛrɛ k'i bɛ hɛrɛ sɔrɔ aw f'o ma ko muhiba o ala delu b'a bolo yasi kan yasi kolojan musoman bɛ yen u b'a fɔ ma kɛsi asi fafakun sadi asi sasi amati bisimilayi hayurushi haburushi mayurushi kɛndarushi arrahmani jibiliru arrahimi min ka ilu alhamdulilayi asrafilu rabbil alamin azrail parce que mɛlɛkɛ naani min bɛ baara kɛ n'u kuranɛ haya de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye fatiha ye hɛrɛ bɛ ala bolo fatiha de kɔnɔ e ma ye ala y'a kɛ ka kuranɛ dayɛlɛ o kuma na o b'a jira k'a fɔ fatiha bɛ garisɛgɛ bɛɛ dayɛlɛ hɛrɛ la o ye ala deli ye k'i kanu don mɔgɔw la muhiba la ala deli fana bɛ karabali la karabali jumɛn don ka haruna sira dɔ don ani yasi bɛ baara ni ɲɔgɔn ye ka haru bɛ wuru di ka haru ye 306 ye 306 sigiyɔrɔma 300 o de bɛ bɛn 59 1,800 ma ka haru bɛ wuru don o da la nka a bɛ baara ni yasi de adama n'i ye miliyardɛri dɔ diɲɛ kɔnɔ ko a ka dɔrɔmɛ sɔrɔ maa bolo n'i ye muso dɔn ko cɛw kɛɲɛna na ko n bɛ fɛ k'a furu ko a tɛ sɔrɔ karabali n'i ye maa dɔn ko a tɛ sɔn diɲɛ maa si ta ma wallahi n'i ye nin yasi ni nin kɛ ka baara k'a kama n'a ma sɔn i bɛ dɔnni dabila segin a kan wallahi n'a ma sɔn adama i bɛ dɔnni karabali e ka segin a kan tan adama muso min kɛra bɛɛ tugura nɔfɛ i yɛrɛ b'a dɔn a tɛ sɔn maa si la furu la nafolotigi bɛ yen e mago b'a la a ka se ka fɛn k'i ye walasa i ka se k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a dɔn n'i ye kuma faamu kosɛbɛ i b'a sɔrɔ i balima dɔ bɛ yen fɛn b'a bolo a tɛ sɔn ka mago ɲɛ maa si ye nka a bɛ se k'i dɛmɛ i bɛ se ka kɛ fɛn ye n m'a fɔ ka wari ɲini dɔrɔn ka taa dun ten se ɲɛnɛmaya la olu tɛ nafa ɲɛ hali n'i ye ala deli o la ala bɛ adamaden dusukun dɔ kojugu i jaabi man di siga t'a la nka ka ala deli i balima bɛ a ka se ka hinɛ na i ka se ka fɛn d'i ma i ka se ka i yɛrɛ lamɛn i ka se ka kɛ fɛn ye walahi adama yasi ka haru a bɛ wurudi 300 ka haru ye 306 ye nka 306 sigiyɔrɔma 300 o de bɛ bɛn 99 1,800 ma adama n'i y'a baara dɛfɛ mun kama dugumakolo sanfɛ ala ma dɛsɛ dɛfɛ foyi la ala de ye kahiru fawka ibadi ala de ye karabali masa ye a ka dɛfɛnw kan ala bɛ bɛɛ fa maa si se ko t'o la maa si tɛ se k'o bali wa ala sago bɛ bɛɛ la maa si tɛ se ko t'o la maa si tɛ se k'o bali ala de ye kahiru fawka ibadi ale de bɛ dɛfɛn karaba wallahi n'an ye ala wele n'i sera ka musaka bɔ ka sarakati bɔ k'an y'a baara kɛ wallahi n'a ma kɛ adamaden dɔnni la pewu o kɔni nin ye cɛ baro ye i ka nin baro ye nisɔndiya wallahi siga i ye n lakunu i ye hakili jigin ka don gɛlɛn kuma fɔlen caman na minnu n'i y'a fɔ n'i tilala k'a kɛ Madu Kɔnɛ mɔgɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ musoko kɔnɔgan b'u la u balimaw ye setigiw ye u ma moyen sɔrɔ Madu Kɔnɛ dɔw bɛ kɔfɛ u ye wariw di moriw ma tubabu musow nɔfɛ farafin musow nɔfɛ wari tiɲɛna moriw ye wari dun hali sini jaabi ma bɔ a la Madu Kɔnɛ n'an y'an bolo jɔ i bɛ se k'an kunna wolo adama n bɛ n kale ala la ne bɛ n kale ala la wallahi ne ni maa baden ye baara kɛ dalilu ne yɛrɛ de tɛ fɛ ka dalilu gɛlɛn baara adamadenw ye ten bilen fo wari nin ye tiɲɛ sisan sani bɔra kaliwa la tiɲɛ don ne ye bana mun k'a la e adama yɛrɛ b'a n b'a kalama tiɲɛ don a ma se ne k'a fɔ e ye ne ye bana mun k'a la e adama yɛrɛ n b'a kalama tiɲɛ don o kuma na ala deli tɛ ten ye tulonkɛ tɛ dɛ i bɛ ala deli dɔ kan ala deli bɛna minɛ i yɛrɛ kan o ye tiɲɛ ala deli bɛna fɔ muru di n'i ko k'i b'a turu mɔgɔ min na n'a ka fɛɛrɛ bonya n'i ta n'a ma fɛ a ta yɛrɛ i bɛ muru don i yɛrɛ la awɔ ɲɛnɛmaya bɛ ten kosɛbɛ o kuma na ala deli tɛ ten ye mɔgɔ baden b'a fɔ i ka ala deli k'a ye ale bɛ fɛ e k'a kɛ ten o ti ɲɛ o de ye ala deli ka gɛlɛn n'o tɛ mɔgɔw bɛ yen ne ye nin ala deli in k'u ye nin monturu in dɔ de y'a di ne ma a bɔra Amérique ka bila ka taa kosɛbɛ an b'a fɔ yan kosɛbɛ a sɔrɔla musoko ba de fɛ hakili b'a la kosɛbɛ a bɛ Amérique
wallahi ay mugu nyenye nga al shini am ñogon kibara la tabaraka ko dele ka fi nga kibara tuna ñogon ko soba ya al ko sena ay fenci ma ko kasa wallahi manyini ko ni fenjiri ma kana be dunga to de ko de kun to kan wele kana nyinan ko awo ya ko de kun cara nga kana ya am do ke dro ala kam mugu nya da dubbe daluti ku ve baray dalu ku fe barate o bi don boye dalu ke ku fe bare parce que an be bi fe aga ke feni ay ke siri de ma ke fente dalu ti ma ke feni allah ma bi ce de siri ibi ke feni ni yi so be fa ala togo la ni mi ce siri ka ala togo bare ti ke fuyi sigatala ni ce siri ka ala togo nyini kana so fa nayi ni mi ce siri ka ala togo bara ti ke fuyi wa ala togo te kuma be kumai ala togo mo bi bara de adama wallahi ne be ala togo bara tabarakallah ne be ala togo bara karam maru de kuma cara na fabi dogoya faranga jumen be angabla faranga be ami dugo ka anyere ami dugo ke islamo amma nyini nya islamo be fe amma nyini nya be fe nyere maya ala di tay kamana gombe ala di bolu le de ba jingi jonka malion kamana goni do doni dogo ya te o don do malja te malion ga kamana goni an yere ka nyogon di mine na yi nyogon mine kamana gombe ba nyana maya dibidi du na yele abi adama do mbulu yele yemuye anga koto nyontala bien ma bati dugumuna ereti sigatala ko donati dugumuna nafati sigatala ma bati dugumuna bunyati o dogoya fo ita ko no dogoya ko anga nyogon bunya awo anga nyogon mine anga nyogon kanu no kera wallahi ni mali mi lafiya allah juguyat se malla ay ni dalu ni dugawu te ambi domina mali tibi soro sigatala javam bi ka taga mali segere wallahi ni ala te fu ti segambo sigatala iye kodon tugo awo mu yi degala ika kodon ti boyano sigatala oni banuna ika kisha toro ma ala ka deme sigatala ala ka deme mali on ko mu fo awo anga nyogo me awo anga jega dugo ke mali be de tay ma shikile tate sigatala an gonne karmago yi fun clé an bi dugo la awo fun clé an bi dugo la awo nga dugo ti mine deklina dugo bi mine dabedi la don bo buru jali o tatu malika basiri ayo ta fo nyana bola malien beka jega don bo buru jali o tatu malika heraso ayi na malien be mana jega dugo ke mali o batu mali bi heraso malien be mana jega nyogo mine kilinyi o batu mali bi heraso sigatala mana ne fe ni ndi here awo nyon dogo yali ni nyogo buru ja o ti here ko soba nyogo kan di here am do ka ala ka here kan amin ka ala ka amin na bokolo sallallahu alaihi muhammad wasal